Royal FM so kalmaro awni sogoma ndage kanya ishiki sanganya nani ontanango shira on fer o watikili kanmo fleni ya tawli bayo maya alika matulla somalaina o watikili kanmo fleni mawul galo papis alika matulla kadima la somalaina o watikili an kanmo وفلان سليمان سيسي نستا عليك أمت الله خادم يلا واتكلم فنا وبانغا سومالي نكنا فني ولا سي واتي أكوفو أوي أبي واتي جامبو زي وكاو كونسيغي لميكو كا ندولا تقولو ولا بني وكونو كونو أبولا دلا تقومنا كراو تقولا وتل بابنبالا commune maire Bakar Koulibaly ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara Kajolo service de sport kan o bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan kunungo ka seereya jɔ Mali kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ an ka premier ministre Mokhtar Wane ale bɛ taama la nin waati in na Burkina Faso kaw ka jamana ɲɛmaa fara premier ministre kan o y'o bisimila tala ni ka taa bandaw ka kunnafoni o kɛ fɛn min ne o ye bajangalakaw fɛ Mokhtar Wane ye taama min kɛ o don ka taa bɔ yen nɔ an ka minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ko ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan kunungo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus a yera maa min na kunun o ko o taara bɛn maa 55 bɔɲɔgɔnko ma min ni o bɛ jama kɛ bi an bɛ waati min na comme ça maa 6,629 ninnu ka fara Niger ani Centrafrique o de y'an ka sɔgɔmada in na dɔnkubari ye min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma an b'a daminɛ n'an ka sigida kibaruyaw ye a bɛ waati jan bɔ an b'a fɔ an ka kunnafonidisow la k'a yira k'a fɔ Zegwa ntolata jɛkulu a sigili ko a waati sera o siratigɛ la sariya ye min fɔ da selen kɔ o ma ka d'a kan Mali sariya walima balontan sariya ye min fɔ o kunnafoni dɔnnen kɔ adamadenw bolo o kɛra sababu ye ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya kunun baara daminɛna kabini nɛgɛ kaɲa 15 tɛmɛnen sanga 25 bɔɲɔngo ye 15h25 maladɔnniya k'a fɔ baara kun bolo dalen bɛ cogo min na o dilen kɔ an ka karamɔgɔba kun bɛ n'o bɛ tali kɛ Elhadji Nuhu Jarala kuma dira ale ma ka kuma di Dirisa Watara ma ka kuma di balontannaw ka ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Karim Sidibe la ale fana kumana kunun ka d'a kan kunungo tun y'a kuma donba ye o la ka sɔrɔ ka baaraw kolongo karili kɛ kuma dira maa min bɔra Kajulu tɔgɔ la cercle tɔgɔ la ka na ale fana kumana ka fara commune maire ka kuma kan baaraw daminɛlen kunungo fɛn min n'o ye Elhadji Nuhu Jara ale ye dugawu min kɛ kunun sani ka baaraw daminɛ an k'o lamɛn Assalamu alaikum abal islam alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ala inshallah ala bana barakum so ko ka do dilima ngallonya te fofote ni bunya jere mai ka amna fa o yoro mena do onke albi ala kan sigi cogonya ala kan wuli cogonya albi jamana ala kan yesma bana jugum be jamana kono ala ka ban ala kan takara menni ma fa allahumma rabbana atina fi dini hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم كلما أقتنا أطفى الله كلما أقتنا أطفى الله يا دافع لا فاتح يا دافع اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الحمد لله an bɛ to ɲini kɔ fɛ sani ka kunnafoni tɔ o daminɛ ni cikan ye min bɔra
Jalakɔrɔso dugutigi ko k'a lase baden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnen la Jalakɔrɔso dugutigi n'a bɛ tali kɛ Karim Tarawele la ni u b'a fɔ ma ko Mayɛrɛgi ko a bɛ foli se baden bɛɛ ma maa ma ni e de y'i sen da kala kan ka na olu dɛmɛ ka musokɔrɔba o ntanyani min na a kɛra araba don suturalen n'a kɛra kunungo ko a bɛ foli se bɛɛ ma musokɔrɔba nin tɔgɔ tun Ala ka hinɛ la Nacɔ Kɔnɛ o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jalakɔrɔso dugutigi k'a bɛ foli ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin Katɛlɛkaw ka dugutigi a n'a ka délégation ma ni Katɛlɛ dugutigi dɔ Kɔnɛ k'a b'u fo kosɛbɛ k'o waliɲuman dɔn ka tila ka Jangolondugu dugutigi a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo ko sigiɲɔgɔnya diya de ye nin ye a yɛrɛ ka kuma la sɛnɛfɔla dɔnnen dɔ ni ɲɔgɔn dɛmɛ min kungow la ko o yira la ni sukoya in na o siratigɛ la Karim Tarawele n'a b'a fɔ ma ko Mayɛrɛgi k'a bɛ foli se baden bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ye minnu ta u tɔgɔ ma ko k'u fo k'u waleɲuman dɔn an bɛ segin ka na an ka babu kɔnɔna na Elhadji Nuhu Jara ale tilalen kɔ kuma la kunun k'a fɔ o kɛra sababu ye. Il est 8h10. Pour entendre les notifications lorsque votre téléphone. An bɛ to ɲininkaw fɛ fɛn min ni o ye kunun o ni baara in sen fɛ Elhadji Nuhu Jara tilalen kɔ kuma la kuma dira Zegwa dugutigi ma a ka ciladen tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ Dirisa Watara la ale kumana kunun ka foli kɛ nabaga bɛɛ la an ka ale lamɛn. Ala ka jɔn sigi to Ala ka jɔn sigi alma silamɛ a bɛ n'u la min sera ka na min ma se ka na Ala ka an bɛɛ ta haminaw nɔgɔya Ala ka labanw ɲuman di Ala y'a kɛ dugutigi ma se ka sira sɔrɔ ka na ko a taara yɔrɔ dɔ la ne Dirisa Watara ne ye Médine chef de quartier le ye n'a fɔra n ka kuma nɔ na an ka dugutigiba Seydou Watara an ka foliba ye Ala ka hinɛ la Ala ka jigiyɔrɔ ɲɛ Ala k'an laban ɲɛ Ala ka haminako nɔgɔya ayiwa denmisɛnw hali bi sa a ye sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'i y'a ye an bɛ ɲɔgɔn lajɛ yan sabali lo n'a ma sabali a ma ɲi dɛ n tɛ sɔn a tɛ ko dilan dɛ ayiwa kuma caman tɛ ne bolo hali bi sa Ala ka dugu bɛɛ kelen ma Ala ka jamana bɛɛ kelen ma Ala k'anw yɛrɛ bɛɛ kelen ma an ka ɲɔgɔn minɛ ni min yɛlɛla min sen kan o ka sabali kana fɔ ko ni ma kɛ ɲɛmɔgɔ ye bi ko n tɛ sɔn e ka ɲɛmɔgɔya bɛ na na n tɛ sɔn n'Ala min bila an ye a ka jɛ k'a tigi minɛ ayiwa nin ye dugu ka foli ye Ala ka hɛrɛ k'aw bɛɛ ye n'aw fana bɔra ka taabolo don ko kora ayiwa hali bi sa Ala k'o ɲɛ dugutigi ka foli de don assalamu alaikum. Ni Dirisa Watara manga ye kunungo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ale tilalen na a wajibiyara kunungo Karim Sidibe ka a ka kuma ka d'a kan minnu n'olu bɛ kɛrɛfɛ kuma la an tɛna olu jaabi nka kuma don dɔ tun ye kunungo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Karim Sidibe tun ka ɲi ka kuma kunun ka d'a kan n'i y'a ye kɛnɛ in kan ko dɔw de kɛra an ka sɔrɔ ka kɛnɛ in sɔrɔ an da sera ma an ka babu tɛmɛn'o la misali la Zegwa ntolati maa minnu y'a ɲɛnamaya fɔlɔ o dɔ ye Papandiaw ye Papandiaw ninnu bɔlen kɔfɛ o ye sira di anw ma bɛɛ n'i ka seko don Papandiaw tuma min na n'olu tun bɛ ntolati ɲɛfɛ Kajolo mara la yan yɔrɔ ma kɛ ni u ma yɔrɔ min ci ntolati la olu ka waatiw kɛ a kɛ ɲɛnabaaw bɛ yan misali la Dramani Mayiga bɛ yan Dramani Mayiga olu tun bɛ yan o don olu ye a bila Papandiaw ale y'a bila ka di anw ma o y'a sɔrɔ furancɛ fanga walima yɛlɛma donna Mali yɛrɛ gouvernement la o yɛlɛmaw y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen n'a se bɛ min o bɛ se k'a ka club dilan ka taa deuxième division na kɛra sababu ye Kajolo AS Folona tun bɛ yen Zegwa AS Bɛnɛniko tun bɛ yan an affiliera an ye ntolati fo ka taa se Bamakɔ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali la o ntolati baw bɛ yan o baarakɛbaa kɔrɔw bɛ yan ni ntolati fɔra sariya dun fana ye ntolati fɔ cogo min na olu jɔyɔrɔ de ka bon kosɛbɛ ntolati la i bɛna fɔ ko ɲuman fɛn o fɛn kɛ walima i bɛna kɛ ko ɲuman fɛn o fɛn kɛ i ka d'a la k'a fɔ i bɛ wolo ko a ko la Karim ye min fɔ kunun kan ka lamɛn
bi ye donba ye anw kɔni fɛ Zegwa yiriwali fɛrɛw la ni waati koron tɛ an kan ka kuma bi kosɛbɛ nka ni waati korona an bɛ taa ni waati n'a taabolo ye an ye a boloda a mɛnna hakili la an ye Sikaso taga dɔ kɛ ligue y'an wele les clubs qui sont affiliés dans la région de Sikaso an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Sikaso problème kɛra jumɛn ye d'abord les sous-districts caman bɛ yen minnu sigilen tɛ o dun n'o sigilen tɛ n'o ma sigi a ka gɛlɛn ka district sigi cercle la ayiwa Fédération malienne de football ou bien la ligue de Sikaso o dun tɛna an kɔnɔ anw dɔrɔn tɛ Sikaso ye an dɔrɔn tɛ Mali ye donc o ye a fɔ cogo bɛɛ la n t'a la réellement min b'a la o de ye nin ye an b'a ye yɔrɔ caman na olu ka sous-district bɛ kɛ problème ye pourquoi parce qu'il fera des ko les clubs affiliés ni t'a la i ti don mais an t'o kɛ yan o bɛnbaliya de ye an filɛ nin min kɛnɛ kan tout de suite club dɔ k'a fɔ k'a ta la dɔrɔn a bloquera tuma jumɛn na an bɛna tila o la walima est ce que an n'o ka kan Zegwa bi non an n'o man kan vraiment donc ne tun bɛ fɛ ka n dakurunya fila fɔ ka da kan an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan hakilina kelen pewu le développement du football de la commune de Zegwa d'abord an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ lajɛrɛ in sen fɛ fɛn dɔ bɛ yen a fɔli ye wajibi ye an y'a fɔ k'a fɔ ntolaci tɛ politiki tɔn tɛ Zegwa dun n'i ma kunnaja o kɛlen bɛ ka fɛn bɛɛ yɛlɛma ka kɛ politiki ye min man ka kɛ o ye an k'an jija kana k'o ye o dɔ ye i n'a fɔ an bɔra min na kunun o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnya k'a fɔ fɛn min ni o ye ciladen bɔra Kajolo kana n'o ye maa min sigilen bɛ Fakolenkɛnɛjɛ kama Sulemani Sise ale kumana an ka nesta ko tɛ dɛ nin ye lasigiden ye Kajolokaw fɛ ale ye min fɔ an ka lamɛn. Bismillah. Mbe jama fo. Nga foli be monsieur le maire la folo folo. Je suis très content. C'est ma première fois d'assister à une réunion d'un sous-district dans le cercle de Kajolo. Je dis bien. Je dis encore merci, monsieur le maire. Nous sommes là dans le cercle pour le sport. Le service, bien sûr, d'accord, le sport maintenant, et c'est que non, on le sait. Mais nous sommes là comme assistants. Nous disons les lois pour ceux qui ne les comprennent pas. Voilà. Hein? Voilà, donc vraiment, je dis je suis très content. Nous, comme on a commandé, mais je dis merci bien à M. Sidibé. Aya Befo, il a tout dit. Alors c'est ça qu'on appelle des responsables qui savent accompagner les gens. Donc je te dis félicitations et courage. Ben de Nyoronte, Kajolo, cercle là, Nauma Ben, Zegwa, Aïbe, Ben de. Ben kɛra wajibi ye an ma yan Zegwa o de la denmisɛnninw yɛrɛ fana y'a farida o y'a jira k'a fɔ an mɛnɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ musalaka la fɛn min man ka kɛ min ye o tɛna se ka k'o ye maa si ɲinɛ yan tun o siratigɛ la n'a bɛɛ kɛra i n'a fɔ a fɔcogo min kɛlen filɛ nin ye n'a bɛɛ kɛra tan a ka ca Ala fɛ caman bɛ bɔ mankanw la nin kan ka kɛ tan de a kan ka di minnu ma dilen filɛ olu ma commune bɛ an tilalen ko kuma la Bakari ale ye kuma ta kunu k'a ka foli lase nabaga bɛɛ ma an ka lamɛn. N bɛ foli di jama bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn sigira ka se kɛnɛ kan n b'o fo k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn conseil communal tɔgɔ la n bɛ foli di commission support mɔgɔw ma
ci t'a la fɔ n ye ci bila o ma u nana wele jaabi a diyara n ye ka foli di service de la jeunesse min bɛ Kajelo n ye ci d'a ma a nana wele jaabi a diyara n ye ka foli di service fɛn o fɛn n'a sera yan an'an ka conseil communal fɛn o fɛn bɛ salle in kɔnɔ ka taa se jeunesse ɲɛmɔgɔw ma n ka foli b'o bɛɛ lajɛlen ye bi an b'a fɔ alhamdulilayi Zegwa commune ala ka bɛn sabati nin kɛra commune maire ka laseli daminɛ ye n'ala sɔnna ni waati nataw la an bɛna nin bɛɛ lajɛlen lase aw ma ko kuma ka ca kun ye kelen pewu ye kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ baara kolonbokalen kɛlen kɔfɛ fɛn min ni o ye bureau min sigira an bɛɛ lajɛlen ye tɛgɛrɛ fɔ bɛɛ tun ye kunungo an ka o bureau an k'o lamɛn. Les membres du bureau du sud-district de Zegwa. Président actif, Mamourou Diallo. Premier vice-président, Moriba Diala. Deuxième vice-président, Idrissa Dunkara. Troisième vice-président, Moumouni Diara. Secrétaire général, Amadou Tal. Secrétaire général adjointe, Fatmata Niare. Trésorier, Lassana Sidibé. Adjoint, Ousmane Traoré. Commission de discipline et de litige, président Yacouba Ouattara. Adjoint, Brahima Sagara. Commission de statut et règlement, président Fatouma Bamba. Adjoint, Clécan Sanoro. Commission Fair Play, Boubacar Kone. Adjoint, Mohamed Kone. Commission Football Amateur, Yacouba Doumbouya. Adjoint, Amadou Dambélé. Commission des médias, président Karim Sidibé. Bien. Adjoint Karim Doumbouya. Commission de la sécurité. Et le président c'est l'adjudant Mohamed Diallo. Adjoint Sidi Sissé. Commission sponsoring et marketing, président Abdoulaye Traoré. Adjoint Aruna Diallo. Commission technique et développement, président Issou Berté. Adjoint Mohamed Lamine Keïta. Commission des jeunes, président Segouba Keïta. Adjoint Djagalia Nafaga Ouattara. Sedou Koulibaly. Brahima Kone. Commission des arbitres, président Yaya Traoré. Adjoint Ali Léonard. Commission d'organisation, président Ba Traoré. Adjoint Bemba Kamara. Deuxième vice-président Bagari Ouattara. Le troisième Mamadou Ouattara. Le quatrième Fatouma Diabaté. Commission de la santé. Le président Karim Kilavogui. Lamine Doumbouya. Et Boma Diara. Commission du football féminin. Président Suleiman Sissedi Nesta. Adjointe Mariam Diallo. Voilà la composition du bureau du sud-district. Bien. Ni kunungo benkeramina odeni. Ni ni lisin jatimne mado kanga bwala. Ongania jatimne tasro. O isanamu bala. Polsu benina. Doyen benina. Protection civile bala. Wala sam bela gelen sigelembe zegwa yang. Zegwa kun donne ni kayitugo korode. Malik berawla. Amala donna kapo anga premier ministre no betel ke Mokhtar Anna. Ale kumbeta mala kunungo wadu ka feno. O famini oye Rockmar Christian Kabore
ale afimla kafara fami ne oye Burkina Faso premier ministre ale ya afimla Mokhtar Wade nga kuma la ta ale mata kunwele la jamana ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ bandaw la o kɛra ka cila min di a ma ka taa a di Burkina Faso kaw ma ko a b'o cila de la wa badenya ani teriya sira kɔrɔ min bɛ Burkina Faso ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ o sɛmɛntiyali ko o b'a la nga a ma mɛn ko Roch-Marc Christian Kabore kalafili kɛra ale ye se sɔrɔ o sew kɛmɛ sarada la k'a ye 57 sɔrɔ ko o ye fɛnba ye o siratigɛ la ko bandaw a ye foli se kosɛbɛ ka taa a di nin ma kofɔlen n'o ye Roch-Marc Christian Kabore ka da a ka sanayɛlɛn kan kalafili tɛmɛnen na bajangarakaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mokhtar Wade tun bɛ taamala ye ka fara Mohamed Saliya Ture kan ninnu ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ baara ko o lahalaw ani Mali premier ministre o taara ka taa lamɛnni kɛ bajangarakaw olu kɔni bannen don bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la MINUSMA diɲɛ seligina tɔnbaw ka lakanabaa minnu bɛ yan ko nakun t'u la o ye wulikajɔ kɛ o don k'a fɔ ko n'a a nana olu kɔni ma bajangarakaw ma ko u diɲɛna pepewu MINUSMA kɔ ka da kan ko o ti kun dɔn MINUSMA ka nali la ko n'i y'a jateminɛ bi MINUSMA maa min bɛ Mali la lakana nasiraw la k'a bɛ jɔ maa 18 bɔ la ba 18 na bi an bɛ waati min na komi sisan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ adamaden bɛ minɛ u ɲɛna k'u fa dugu bɛ ci dugu bɛ jeni u ɲɛna o tɛ foyi fɔla ko olu kɔni t'a dɔn u nana kun min na o la bajangarakaw ye laseli min kɛ Mokhtar Wade taara ka taa foli k'u la ka u ka domoro d'u ma ka tɛgɛkojiminɛ caman ani fɛn wɛrɛ caman k'o di walasa bajangarakaw o bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na coronavirus an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a bilama bɛ ka juguya kosɛbɛ juguyali bɛ tali kɛ fɛn min na o ye misali la kunungo dɔrɔn kunu tun ye kari ye kari don maa min ni coronavirus yer'o la an fɛ yan Mali la k'a bɛ jɔ maa 55 la o maa 55 Bamakɔ dɔrɔn ko 32 o yera Bamakɔ an bɛ waati min na komi sisan a tɔw ko yera dugu jamana kɔnɔ yɔrɔ tɔw la maa min kɛnɛyara a kabila daminɛna ka na se bi ma maa 200 an bɛ tugunninkaw fɛ maa min tanyana maa min bɛ furakɛli bolo kan bi o bɛ jɔ maa 217 la maa min tanyana ko o bɛ jɔ an bɛ tugunninkaw fɛ coronavirus bɛ maa min na bi Mali la a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maa 6,629 kabila daminɛna fo ka na se bi ma maa min tanyana maa 255 ko ni ye kɛnɛbagatɔ jateminɛ min furakɛra k'a ban pewu o tɛ jɔ maa 4,700 la a dun minnu ni olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan misali la coronavirus tɔ ni maa min gɛrɛla ɲɔgɔn na ko faralen ɲɔgɔn kan maa 2,700 bi a b'o o de la an fɛ yan bi Mali kunnafoni o ye kunnafoni di kɛ kunungo fana denmisɛnnin minnu bɛ pétard ci la ko fɛɛrɛ bɛ ka sɔrɔ a la ka da kan ko ni min maa min minɛn'a la i bɛ minɛ i n'a fɔ Mali yɛrɛ jamana janfabaa dɔ denmisɛnnin t'o la maakɔrɔbaya t'o la o ye kunnafoni di bɛɛ ma ko k'a lase polisiso bɛɛ ma gendarmerie bɛɛ ma lakanabaw bɛɛ yɔrɔ yɔrɔ n'o ye pétard ci kan mɛn u ka i jija k'a tigi kelen pewu sɔrɔ ko ni maa kelen sɔrɔla a pétard ci bɛɛ ka kɛ dugu min kɔnɔ pétard ni fɛn fɛn cira o dugu kelen kɔnɔ sa ko o b'a a bɛɛ lajɛlen ta ka da o denmisɛnnin kofɔlenw kunna o la o kɛra sababu ye fana o jiginna kunungo ka don Bamakɔ sugufiyɛw la pétard ni bɛ du butigi fɛn fɛn kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka da kan ko a fɔra ko ka pétard ci dabila jamana mana fɛn min fɔ surasiw don ko o bilali sen kan o bɛ wajibiya o siratigɛ la misali la Isiyaka Burama Sidibe ale ye nin baara in kɛ kunungo ale ye contrôleur ye ale de donna dugu kɔnɔ kunungo ni ka tɛgɛ kɛ nin fɛn caman na ka yira k'a fɔ ko a dabilara polisi don wa ko ni maa min ma a faamu ni min y'i sɔrɔ o i yɛrɛ ɲiniko ye Nizɛrikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko o kalafili kɛra kunun kalafili min sen fɛ ni maa caman kɔni bɔra kunungo ka kalafili u ka maaw ye Mahamano Usman ale taara a ka kalafili Zender a yira k'a fɔ Niger jamana kan candidat 30 in a fɛn fɛn bɔra dugu na bɛɛ lajɛlen taara kalafili ka dugu la
si kelen bɛ ka jaabi kɔnɔ an bɛ waati min na basi si ma bɔ a la basi bɛ se ka kɛ sababu ye ka kalafili k'a fɔ ko sigana donna a la ko o yɔrɔ ko ti nin kalafili in na Centre Afrique an b'a ladɔnniya k'a fɔ a kɛra ye nka a kɛra i n'a fɔ jamana tilara fila ye ka taa saba bɔɲɔgɔnko la ko kalafili ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la fiyewu yɔrɔ caman bɛ yen bi Centre Afrique ko kalafili ma se ka kɛ o yɔrɔ kofɔli olu la o siratigɛ la kɔni a kɔni kɛra nka yali ko jaabi sigilen bɛ ka janvier kalo o min bɛna bɔ k'o tile 4 kɔnɔ o siratigɛ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko min François Bozizé o n'u candidat 6 min n'olu farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ka kalafili bɔ a ma ko olu kɔni ni dalen don a la k'a fɔ nin kalafili kɛra fɛn de ye fɛn min ni nafa ma k'a la fiyewu lamɛrikɛw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ kalo min bɛna bɔ sisan o tile 20 Joe Biden ale bɛna yɛlɛ Maison Blanche sanfɛ nka min bɛ a ɲɛ yen bi ni o bɛ jamana ɲɛmaaya la Donald Trump ale kɔni bɛ k'a ɲagami cogo o cogo walasa Joe Biden a kana na cogo sɔrɔ lamɛrikɛnw la a bɛ ko fɛɛrɛ da sugu bɛɛ lajɛlen na n'a y'a sɔrɔ ko min kan ka kɛ 1000 a b'o yamaruya de ko k'o kɛ 10,000 ni nafolo min kan ka don da min pa hali n'a sɔrɔ o ye fitinin ye Donald Trump kɔni bɛ ka a dabɔ a kama ka a ko kɔni sɛbɛn kɔlɔtiɲɛ ka di Joe Biden ma o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko kabiri ala ye lamɛrikɛnw dan ani ɲɔgɔnna jamana ɲɛmaa ma deli ka na lamɛrikɛ jamana kan kun jumɛn de bɛ k'a bila in na ko adamadenya ban a bɛ bɛɛ lajɛlen na Karima Traoré ni a bɛ fɔ ma ko Mayerege ka bɔ Jalakɔrɔsokaw fɛ yen ko ka Jalakɔrɔso dugutigi don ko ka foli se nabaga bɛɛ ma minnu nana ka na u dɛmɛ an ka musokɔrɔba ka sutarali la n'o o bɛ tali kɛ an bamuso Nacɔ Kɔne la ni a banna araba tɛmɛnen sutaralen o kɛra kunungo o siratigɛ la k'a bɛ foli se kosɛbɛ minnu n'u nana k'u dɛmɛ musokɔrɔba in ka sutarali la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka tɛlɛ dugutigi k'a b'a fɔ kosɛbɛ Dɔkɔnɛ k'a fɔ ka walimadɔn ani ka tɛlɛ k'a bɛɛ lajɛlen ka tila ka Jangolondugukaw fo Jangolondugu dugutigi k'a b'a fɔ kosɛbɛ ka da ka ko tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu nin bɛ sigiɲɔgɔnya diya dugu u ni ɲɔgɔn cɛ wala k'a bɛ foli basiw ma ko ka fɔɲuman ko ɲuman ɲini bari bɛɛ lajɛlen fɔ ko ka foli se bɛɛ ma limanaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan fana ni ala sɔnna ma waati n'a nataw la min kɛra kunungo an bɛna o kunkun a n'a ɲɛɲɛ lase maaw ma wala ni ala sɔnna aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɛnɛ kɔnɔ aw kan bɛ waati la a ka to b'a la salamu amadu